Ni moy ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoni filɛ. Minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ale kɛlen don ASECNA ka lajɛ balalen denba ye min sigilen don Senga Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ ka sabu kɛ nɔnabila kura bɛna ɲini ASECNA ɲɛmaaya la maa min kun bɛ la o ka waati dafara Mali jamana denkundo a ye san 6 kɛ. Alimamilakaw ka jɛkulu Ligue Malienne des Imams et Érudits pour la Solidarité Islamique olu ye dantigɛli dɔ kɛ Bamakɔ juma misiriba la ka bɛn ni sibiri don Novembre kalo tile 12 ye dantigɛli min senfɛ u b'a fɛ don nataw la yɛlɛma dɔw ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ jogow bɛ ka tiɲɛ denmisɛnnin kunda min bɛ se ka to jogow bɛ se ka dilan u ka laɲini ye olu ye ninnu de y'a kumabaw ye sɔnni minnu bɛna walawala aw ye aw dangana. Minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ale kɛra ASECNA ka lajɛ balalen kɛnɛ denba ye min jogolen don Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ minisiriw minnu bɛ farafina jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ASECNA a ɲɛsinnen don jamanaw minnu ma ASECNA yɛrɛ cakɛda de don min ɲɛsin bɛ pankurunko ma farafina jamanaw kɔnɔ Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique à Madagascar a ɲɛma nɔnabila o de bɛ ka ɲini Amadu Usmana Gite Mali den do ale de kun bɛ a ɲɛmaaya la a ye san 6 kɛ a kunna a ka waati dafara minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita min kun ye kɛnɛ yɛrɛ denba ye ale ye a ɲini minisiriw fɛ u ka nin lajɛ balalen senfɛ laɲini ye fɛn min ye maa ka sugandi u fɛ maa min ka dɔnta ka wuriyalen don ni a hakili juru caninen don maa faamu ɲani n'a fɔra ko maa faamu ɲani a ma fɔ ko maa min ye gundula ko dɔnbaa ye nka maa min bɛ se ka kabini fangaja fɛ a y'a ka gwɛlɛya natɔ ye ni ka a kunbɛn ni fɛɛrɛw ni dɔnniyaw ye k'o tigilama de laɲininen don o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu in a mana sigi a n'a maa ɲɛmaa kura a y'a sɛgɛsɛgɛlikɛla ka sɔrɔ u cɛla fana barisabu ka da ka cakɛda yɛrɛ fana a ka se ka ɲɛta siraw sɔrɔ fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ka sɔrɔ a kɔnɔ de min bɛ se ka to nafolo minnu ni olu bɛ don a da fɛ walikɛla a bɛ kɛ sababu ka nafolo minnu ladon olu ka se ka labara cogo ɲuman na ko o ye laɲini dɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamanaw minnu ni olu denw kɛmɛ k'u kanbɔ ɲɛmaaya nɔfɛ ASECNA kunna o ye Congo jamana Niger Gabon ani Guinée équatoriale maa min mana sugandi nin jamana ninnu dɔ la kelen na o tigilama ka baara bɛna bɛn fɛn min ma o ye baaraw minnu bolo dalen don ASECNA ye ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka pankurunko nɔgɔya farafina ye o tigilama ka baara bɛna bɛn o de donni ma bala. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na Ligue Malienne des Imams et Érudits pour la Solidarité Mali alimamilakaw ka jɛkuluba don an ka jamana kɔnɔ sibiri don Novembre kalo tile 12 Bamakɔ juma misiriba la u ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min bɛ tali kɛ jogo kan ka sabu kɛ jateminɛw nana bɔ a ka limama fɛ k'a fɔ bibi in na Mali denmisɛnninya jogoko ta fa kɔni fɛ a don bɛ ngalama na o de kɔsɔn don nataw la u b'a fɛ jogokolo minnu ni olu kɛmɛ k'an ka denmisɛnninw labɔ ni a bɛ ka kɛ sababu ye bi ka malidenya yɛrɛ ka a gwɛlɛya ka lajɛ ka fura ɲini o la u ka laɲini dɔ ye ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an ka kalansow la ni o ye lakɔlisow ye jogo ɲumanya a ka se ka sinsin walasa denmisɛnninw ka se ka a nafa dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ sirabakan kasara ko o kɛmɛ sababu ye ni ka maa caman ni tiɲɛ bi ka sabu kɛ sirabakana sariya ɲɛdɔnbaliya ye denmisɛnninw ka kala olu fɛnɛ na u ka laɲini kɔni ye fɛn min ye jogo bɛ se ka dilacogo la aya o ka sigi senga min bɛ se ka to lafiya bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ u ka dantigɛli la u y'a yira k'a fɔ don nataw la alimamilakaw ka tɔ dutigi o dutigi kɔni ma na kɛ ayiwa ɲajɛ dandɛmɛw minnu bɛ an danbe tiɲɛ i n'a fɔ balani jo n'a ɲɔgɔnna aya dutigi min ma na kɛ o kolokoloba ye wali kelen a kɔkɔrɔma dunba ye i ka dɔn k'a fɔ ni kungo kɔni sera ka daminɛ kɔɲɔw ni denkudiw ni janajaw la alimamilakaw tɛna ye a kɛnɛ kan e na kɛ i n'a fɔ limama jugu wa alimamilaka min fɛnɛ ma ni den ka bɔ tɔw kɔ ka taa ye o n'a tigila o n'a ɲɔgɔnna maa ka ko jula ayiwa alimami tɔw kɔ kan bɛɛ ko e fɛnɛ na gɛn ka bɔ limama kɔnɔ ko barisabu ka da kan o ye kɛlen ka jɛkulu janfa dinɛ ɲɛmaa caman kun bɛ a kɛnɛ kan ani Mali minisiri so min ni o ɲɛsin bɛ dinɛ ko ni batoko fɛnɛ ma o fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ayiwa min ye ɲɛmaa caman ye olu kun bɛ fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ ye an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ. Kuma jan tɛ an bolo hakili la kuma in nɔgɔyara kuma bɛɛ fɔra ka ban nka k'a ye nin bɛ jamana kɔnɔ a man ɲi jamana ma u k'o fɔ o ye ka tiɲɛ fɔ président de la république ye parce que o b'a dɛmɛ a ka baara la kuma in bɛɛ kɔnɔ fɛn fila bɔra la hali n'an taara tubabu sariya fɛ
n'an ye diinɛ yɛrɛ to yen n'an taara tubabu sariya fɛ kuma in bɛɛ kɔnɔ fɛn fila bɔra a kɔnɔ bɛɛ kan ka o kɛlɛ a bɛ kɛlɛ hali tubabu jamanaw kan hali minnu tɛ diinɛ jamanaw ye a fɔlɔ ye mun ye la dégradation des mœurs tubabu b'a fɔ ten jogow tiɲɛni an ka fɔ ten bamanankan na o de y'a to an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fanga bulon dɔ sigilen don o kama o brigade de mœurs bɛ yen peut-être que waati janyaw ni baaraw taabolow yɛlɛmana o bɛ yen filanan min bɔra a kɔnɔ o ye trouble à l'ordre public insécurité parce que ni bese ni muru tara ɲɔgɔn kama ka ban o ye se kelen ordre public ma maa si t'i sigi k'o trouble ye k'i tɛ i seko k'a la k'a kɛlɛ min bɛ yen ka fara o kan o ye imama ye nin baara min kɛ an ka diinɛ tɔn tɔw minnu bɛ yen i n'a fɔ président bɔra k'a fɔ sisan n'o ye conseil président ye k'a bɛna wele bila bɛɛ ma baara dɔ ka kɛ sira dɔw bɛ yen baara in kɔnɔ nin kɔfɛ an hakili la ni imama taara o ta sira fɛ an bɛ laɲini min kɔ o bɛ sabati. alisilamɛw an bɛ ala fo ka barika da ala ye ka sali alakira muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam a n'a so dunge sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ya rabbi ala m'an bɛn na sababa ma ka kila sigili a kuntala janyana kumaw a bɛɛ lajɛlen fɔra wale kɛra min ka kan ka an sɔn hakili la k'an jidi limaniya la o y'an filɛ nin ye an bɛ ala ka so de kɔnɔ minnu y'an wele olu de mankutora k'a fɔ olu ye umanaw ye o kɔrɔ ye ala ka danayamaw olu de ye an wele ka na ala ka so kɔnɔ k'an ka na fɛn fɔ barisa jamana bɛ lahalaya dɔ la a kelen bɛ ka olu jɔrɔ k'u siran nka o bɛ basi cogo di ani balaniso ni nin baara jugu in bɛɛ sira jumɛn bɛ se k'a to k'an bɛ kisi a tɔɔrɔ ma anw kelen ko ka limaniya ala la sira min b'a la o tɛ sira fila ye mais nin kɛnɛ in an hakili la anw de ka kɛnɛ don kuma caman fɔra la faamaw ka ko fɔra bɛɛ ta fɔra mais ne bolo n ti faama ko ye u ye maire dɔw ka décision fɔ minnu ye sariya ta u ka kominiw na ne bolo ni maire ye o sariya ta ni ba ye dunan ci olu de malo la nin ye karamɔgɔw ka baara de ye minnu ko k'u bɛ ala nɔfɛ nin ye alimamiw ka baara de ye minnu k'u bɛ ala nɔfɛ n'an tora ala kɔ ka kuma ala ka jɔnw fɛ u b'a mɛn n'u y'a mɛn u b'a labaara n'a labaarala a jogo bɛ bɔ tan siga t'a la fiyewu foyi t'a bolo daden kɔ min bɛ fɔ misiriw kɔnɔ ani mago bɛ min na u ka jan ɲɔgɔn na o de y'an se de balani ti maa tiɲɛ o ayi dɔn ti maa tiɲɛ ni saraka bɔra sisan ko kabini ala k'i da i ma deli ka dɔ kɛ ko a tigi ka na saraka in minɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ cɛkɔrɔba ka seli ti foyi ɲɛ misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ a den bɛ dulɔso la n'a ka diɲɛ ye seli ti foyi ɲɛ misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ i denmusow bɛ cɛw bolo n'i ka diɲɛ ye anw b'an ka jalakili kɛ mɛ an t'a bɔyɔrɔ ɲini quoi sinon jogo ko min filɛ nin ye fɛn saba dɔrɔn de kan ka ɲini an na o mun ye jogo tiɲɛ o kan ka ɲini n'o ɲinina mun bɛ k'a fura ye fura jumɛn b'a la n'o sɔrɔla labɛn bɛ kɛ ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen. san o san novembre kalo tile 19 diɲɛ seleke naani tɔnba nations unies ka don gɛrɛngɛrɛnnen don min ɲɛsinnen don ɲɛgɛnw olu lakanani ma u k'a ma ko journée mondiale des toilettes
Nomaburu kalo tile 19 bɛ k'i sɛnsɛn ka gɛrɛ o de kosɔn min ye ayiwa jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔw ka baara ɲɛsinnen don bɛsɛya ma olu fana kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ ka don gɛrɛngɛrɛnnin ɲɛnamaya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2001 ni diɲɛ selekɛnɛni tɔnba Nations Unies ye ko in don ba la Mali jamana ani diɲɛ selekɛnɛni jamana tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ wulikajɔ de kɛ ka journée mondiale des toilettes ni o ye ɲɛgɛn don gɛrɛngɛrɛnnin ye ka se ka a ɲɛnamaya. Jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni a bɛ wele ko Association Eau Vive Mali a y'a bolofara wɛrɛw bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nka Mali ta olu ye a lajɛ ka hakilina dɔ ta ka lajɛ ka baarabaw kɛ saniyako nasara ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛgɛn kɔnɔnaw olu bɛ se ka saniya cogo min u ka laɲini ye fɛn min ye sigida ɲɛmaayasow ni o ye collectivitéw ye ka lajɛ ka kumaɲɔgɔnya don u ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ka wele bila u ma u ka se k'a dɔn ɲɛgɛn saniyali a bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya de sabati sigida la o tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw ani npogotigiw olu fana bɛ se ka ɲɛgɛn yɛrɛ saniyali a matarafali nafaw dɔn ka kunnafonidiw kɛ ni ka laɲiniw kɛ min bɛ se ka to o baaraw bɛ se ka nɔgɔya. Association Eau Vive Mali a ye Ngabakɔrɔ Dura de sugandi ni o filɛ nin ye Kalabankoro arrondissement na sous-préfecture la Kati cercle la ka a ka don gɛrɛngɛrɛnnen coko ye don gɛrɛngɛrɛnnen min ɲɛsinnen don ɲɛgɛn a ya saniyali ma an bɛ aladɔniya k'a fɔ Ngabakɔrɔ Dura yɛrɛ ka sugandi Eau Vive Mali fɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a lasɔrɔ ka di wa a bɛ Bamakɔ fɛnɛ dafɛlaw la wa min ye ka dɔn k'a fɔ cakɛɲɔgɔnya min bɛ Eau Vive Mali ani sigida ɲɛmaayaso ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ sabatilen don u ka baara bolodalen de kɔnɔ min bɛ wele ko pacte A2 a ya min ye kɛnɛ in ye fɛn camanw kɛra a kɛnɛ kan k'a daminɛ saniya minɛnw olu diliw la ani ayiwa ɲɛgɛn o jɔli a ya Ngabakɔrɔ Dura lɔgɔlisoba la min musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyɔn 4 ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen kɛra an ye fɛn minnu sɔrɔ ka bɔ yen bi ka bɛn ni sibirido Novembre kalo tile 12 ye o de filɛ nin ye. Ayiwa Eau Vive Mali ye tɔn de ye tɔn min sigilen don an fɛ Mali la yan ni mɔgɔ damadɔw y'a lasigi walasa ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don jiko ni saniya taabolo la ayiwa ale ni yiriwa yɛrɛ tɛmɛsira jɔnjɔnw i n'a fɔ kalan ayiwa kalan yɛrɛ bɔlen kɔ a la i n'a fɔ baara wɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ forokow ni nafolo ɲini baaraw olu fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'an bɛ se ka dɛmɛ min don ayiwa saniya jɔyɔrɔ lɔgɔliso la o ye fɛn belebele ye ɲininkali ka ɲi ka d'a kan saniya sanga caman de b'a la i b'a sɔrɔ ɲɛgɛnko ta fan na lɔgɔliso la mɔgɔtigiw bɛ maloya ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ cɛw bɛ don min kɔnɔ ayiwa kabi ɲɛgɛnw bɛ fara ɲɔgɔn na o ye tɛmɛsira kunfɔlɔ ye donc musow ka ɲɛgɛn b'u dama na cɛw ka ɲɛgɛn b'u dama na o bɔlen kɔ a la karamɔgɔw ni denmisɛnw man ka don ɲɛgɛn kelen kɔnɔ donc o fana ye tɛmɛsira an bɛ se ka min fɔ donc o ye ladamu ye ka ɲɛsin yɔrɔ jɔlenw ma mais olu fana kɔfɛ tɛgɛko ka ɲɛsin maa min bɔra ɲɛgɛn la ma wali tɛgɛko n'i bɛna dumuni kɛ ayiwa kalansow kɔnɔna na ani baarakɛdaw kɔnɔna na donc olu bɛɛ ye saniya ye an bɛ minnu pɔtɔpɔtɔ an ka sigidaw la mais o fana kɔfɛ ayiwa kalan minnu bɛ kɛ kalansow kɔnɔ n'o ye kalansen jɔnjɔn ye minnu bɛ tali kɛ saniya ani kɛnɛya kan donc an fana bɛ dɛmɛ don o baaraw ma ni saniyako la ayiwa Ngabakɔrɔ Dura la bi ni ala man ka jɔnya jɔ an na ayiwa jama min bɔlen filɛ na an bɛ kunnafoniw tila an ni ɲɔgɔn cɛ baarakalan min fana kɛra kalanso kɔnɔ an bɛna lajɛ n'a ye nafa ɲɛ kalandenw ye o kɔrɔ ye di an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛna ɲɔgɔn da dɔɔni don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u ka se k'a fɔ u ye min faamuya la u bɛ ɲininka kalansenw na u bɛ ɲininka taabolo la u bɛ ɲininka kɛwalew la minnu bɛ tali kɛ jiko ani saniya kan donc minnu ma se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ayiwa an bɛ donbolo di olu ma ayiwa an ni an jɛɲɔgɔnw ni an baarakɛɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan ayiwa ka minɛnw fana ɲini minnu bɛ se ka kɛ saniya minɛnw ye i n'a fɔ tɛgɛkolanw i n'a fɔ furaji minnu bɛ kɛ ɲɛgɛn kɔnɔna na ani safunɛjiw donc an y'o o dama dɔ sɔrɔ an bɛ se kura min na k'o fara ɲɔgɔn kan ayiwa an bɛn'o kɛ donbolo ye ka di lɔgɔlisow ma ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔsow fana ma walasa u fana ka se k'u ka saniya pɔtɔpɔtɔ. Nisɔndiya min bɛ ne la a nisɔndiya ka bon kojugu c'est à dire que n'i ye ɲɛgɛnko ninnu yɛrɛ jateminɛ an ka marabolow kɔnɔ ɲɛgɛn ye jɔyɔrɔ belebeleba ye donc ONG min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Eau Vive n'a kɛlen don ka ɲɛsin o ko ma donc o kɔrɔ de ye ko vraiment ni ONG yɛrɛ u tɛ u yɛrɛ jabɔ baara la u bɛ jama bɛɛ de ka baara la donc nisɔndiya min bɛ ne bolo a nisɔndiya ka bon kojugu o de la faso tɔgɔ la ne ka nisɔndiya ka bon ni bɛɛ ta ye parce que ni an yɛrɛ ye nin hakilina sɔrɔ an yɛrɛ ye ka nin fɛn sugu ninnu kɛ a b'a to an hakili bɛ jigin an yɛrɛ la o fɔlɔ ye jumɛn ye an ka kɛnɛyaw bɛ sabati
an ka sigidaw bɛ jɛya kosɛbɛ parce que mɔgɔ min bɛ ɲɛgɛn fɔ a bɛ adamadenya yɛrɛ tɔbɔtɔli fɔ quoi parce que ɲɛgɛn ye belebele de ye mɔgɔw bɛ taa sanuya ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ taa fɛn caman kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ donc ni mɔgɔw hakili jiginn'o la o ye ko belebele ko min an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na quoi. Nisɔndiya min bɛ ne la bi saniya mɔgɔw nali nisɔndiya min bɛ ne bi ala de y'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka kɛma ni saniya tɛ o n'i ye nɔgɔra ka ban kɔni i b'i sɛnɛ dun hali muso min bɛ dumuni tobi n'a ka mɔgɔ jɛlen ye dumunikɛlaw b'u kɛnɛ dun u tɛ fɛn jɛlen dun o tuma n'olu saniya mɔgɔw nana foyi tɛ ne bolo ni nisɔndiya tɛ. Anw nisɔndiyalen don ne nisɔndiyalen don Gabakɔrɔ Dura conseil communal tɔgɔ la ne yɛrɛ tɔgɔ la dugutigilakaw tɔgɔ la parents d'élèves tɔgɔ la comité de gestion tɔgɔ la k'a fɔ n ye nisɔndiyaba y'an ka dugu ma bi k'a fɔ journée mondiale nana célébrer Gabakɔrɔ Dura commune kɔnɔ o tɛmɛna commune caman na ka se an ka commune ma mais u y'an ka commune de choisi o bɛ ko dɔ de yira donc an b'an ka nisɔndiya yira k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kɛnɛya a tɛ se ka sabati ni ɲɛgɛn tɛ dɛ donc ɲɛgɛn nin ale fɛnɛ tɛ se ka ɲa ni ji tɛ donc nin fɛn fila nin de ɲagaminen don ɲɔgɔn na u liyelen don donc an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye k'a fɔ nin journée nin a nana célébrer Gabakɔrɔ Dura a kɛra an ka kunnawolo ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la sɔrɔli ma an bɛ a daminɛ Laginɛ Conakry la Jean-Marc Ayrault Faransikaw ka minisiri don min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale bɔlen kɔfɛ Senegal faaba la Dakaru a y'i kunda Alpha Condé faso kan ni o ye Laginɛ Conakry ye a senfɛ Institut Pasteur ni o ye kɛnɛyaso dɔ ye min ni dɔnnibaabaw ka ɲɔgɔnsɔrɔ yɔrɔ do kɛnɛya ko ta bina k'u kan a bɛ farafinna jamana caman kɔnɔ Laginɛ Conakry ta o birikiden ngale dara Jean-Marc Ayrault ani Alpha Condé fɛ a bɛna kɛ sababu ye ni ka Laginɛ Conakry lakana tigilamaw walibele kɛnɛya tigilamaw olu bɛ se ka u ka baaraw kɛ nɔgɔya la cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna banakisɛ ɲɛɲinini ko ta fan fɛ a n'a kɛ sababu ye ka dɛmɛba lase u ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ebola bana yɛrɛ a ka ban Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ ɲinan nin ye o kalo 5 de ye wa baara in yɛrɛ sera ka dangɛnɛmaya Institut Pasteur jɔli ni Faransi ni Laginɛ Conakry ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw de ye Alpha Condé ani Jean-Marc Ayrault jumadon novembre kalo tile 11 u jɛra ka birikiden ngale da nka kabini san 2014 novembre kalo de la kuma in yɛrɛ bira k'a fɔ François Hollande Faransi jamana ɲɛma fɛ a ka Laginɛ Conakry ta dɔ senfɛ kuma min na ni Ebola bana yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ guane kun do Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin n'a kɛ sababu ye ka Laginɛ Conakry kɛnɛya tigilamɔgɔw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ banakisɛ ko ɲɛɲinini ta fan fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bangui o ye Centrafrique faaba ye don dɛmɛnenw na dɔw kun ye a lajɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i fari fa jamana kɔnɔ u k'a ma ko ville morte maa si ka ni muɲu k'u maɲaka o senfɛ ni u tiɲɛna bibi in na Centrafrique ma ɲɛmɔgɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛ kun min y'a to ɲini tiɲɛna barisabu ka d'a kan denmisɛnnin dɔw bɔra ko o bi taama dɔ fɛnɛ kɛ o taama in de senfɛ ni dɔw bɔnɛna u ni na diɲɛ de ye mugu ci o de bɛ ka ɲɛɲini bi minisiri min ɲɛsin bɛ kiriko ma ni o ye Flavien Bata ye ale y'a yira k'a fɔ maa 4 minnu bɛ ni olu fara a y'a ko in yɛrɛ don ani maa 14 minnu ni olu joginna a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna octobre kalo tile 24 tɛmɛnen fɔ a ko ka ɲɛɲini ka se ka dɔ jɛnu de kɛra ko in kɛbaw ye bɛɛ kɔni bɛ fɛn min kalama o ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu kun bɛ ka nisɔngoya taama min sigi sen kan ka bɛn ni ayiwa farifa donba ye journée ville morte o ɲɛsinnen kun do MINUSMA de ma barisabu ka d'a kan u yɛrɛw bolo MINUSMA n k'a fɔ MINUSCA ni o ye Centrafricains ka jɛnsɛnɛginnani ka baskili jɛkulu ye ko ale tɛ ka kala don i ɲina ka bɛn ni kulu marabafɛntigiw ka wulikajɔw ye k'a bɛ ka kɛ jɔseere ye a tɛ ka maa nanama sumalenw kisi o nisɔngoya taama de ɲɛsin dɔ kun do MINUSCA mɔ ni o ye Centrafricains ka baskili kɛ jɛkulu ye jɛnsɛnɛginnani binaku kan ni a ya mugu kɔni dira mugu in dira cogo min kɔni na o de bɛ ka ɲɛɲini sa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nansaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaa dɔ ye a jira k'a fɔ bibi in na olu bɛna dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana min ma o ye Sudan du Sud jamana ye euro wari miliyɔn 70 ani miliyɔn 8 o de bɛna kɛ dɛmɛ ye hadamadenya dɛmɛ
ka sabu kɛ bibi na min ye jamana ɲɛmaa Riek Machar ani Salva Kiir ye olu ka fɔ ɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye ni ka Sudan du Sud jamana kurani den caman kɛ ka sigiyɔrɔ bila dɔw yɛrɛ ta mɛ bisimila minɛ Rwanda jamana de kɔnɔ o de kosɔn min ye Union Européenne ye u y'a yira k'a fɔ u bɛna lajɛ ka dɛmɛ dɔ fɛnɛ lase Uganda jamana ma nafolo ko ta fan fɛ bari sabu ka da ka Uganda jamana bilama ko a kɛmɛ k'a ka daw yɛlɛ mangama jamana ma degunnen ninnu ye Sudan du Sud dugukolo ka ko kumana ko Uganda kan ka kɛ misali ye jamana bɛ jamana la olu dɔw bɛ k'u taw sɔgɔ u dala ko maa kana don nka Uganda kɛmɛ k'a ta dayɛlɛ ko kumana k'a ka kan a y'a Uganda kaw a y'a ŋaniya jira ka taa ka ɲɛsin u ma walasa u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na diɲɛsirikɛ naani setigi jamanaw diɲɛsirikɛ naani tɔnba Nations Unies hakili jɔn bɛɛ fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana kɔnɔ Sudan du Sud mangama jamana ma degunnenw u bisimila yɔrɔ min bɛ yen ni o ye a kan ye a y'a ko a kan ɲi a ɲɔgɔn ka dɔgɔ bari sabu ka da ka diɲɛ kan belebelew la ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la a bɛ se ka maa 200,000 ani ta ɲɔgɔn na bisimila Sudan du Sud jamana denw na wa ka bɛ ni Riek Machar ni Salva Kiir ni ɲɔgɔn cɛ mankan daminɛna ni a kɛra siya wolomakɛlɛ kɔni ye Uganda jamana kɛmɛ ka maa caman de bisimila. Ameriki jamana kɔnɔ min ma deli ka kɛ Ameriki o de bɛ ka kɛ bi jamana ɲɛmaa dɔ ka sigi jamana de fanba ka danaya dalen kɔfɛ a ka fɔ ale de bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye wulikajɔw ka laban ka kɛ ka nisɔngoya taamaw kɛnɛw sigi sen ka duguba caman na o de fɛnɛ bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin Donald Trump ma Donald Trump min ye Bill Clinton furumuso Hillary Clinton bi Barack Obama ka minisiri kɔrɔ min ɲɛsin kun bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma kalata senfɛ Donald Trump juma tɛmɛnen wulikajɔ caman kɛra duguba caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolo minnu wele ko Florida ani Georgie a y'a wulikajɔw kɛra olu yɔrɔw caman na ka nisɔngoya taamaw boloda fan caman fɛ u kɛn kun bɛ ka jirifɛrɛnw minnu da k'olu yanga u kɛn bɛ ka sɛbɛn olu la Trump tɛ an ka jamana ɲɛmaa ye Trump an t'i fɛ Trump an b'a fɛ i ka taa ka bɔ an kunna Trump an b'a fɛ k'i fili New York yɛrɛ ni o ye Ameriki duguba ye Hillary Clinton yɛrɛ ale ka maa fanba bɛ yɔrɔ min na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 1000 ɲɔgɔn na olu fɛnɛ bɔra ka nisɔngoya kɛnɛw sigi sen kan ko olu mago bɛ fɛn min na o ye Ameriki ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatili ye kabini Donald Trump kɔni sigira tarata tɛmɛnen a y'a ko in kɔni tɛ ka kɔtigɛ ka sababu kɛ a sigitɔ a ye kan minnu fɔ mɔgɔw bɛ ka sira olu kanw de ɲɛ bi o ka dɔ ye fɛn min ye ko ni a kɛra jamana ɲɛmaa ye ko a na kɔgɔbolo wuli ani a danjɛbɔɲɔgɔn jamana Mexique ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ mankan jamana ma degunnenw immigrants ko a tɛna musaraka kɛ olu ye a y'a ye fɛn caman fɔ bi minnu ni olu kɔni bɛ ka maa caman lasiran wa Ameriki ka denw yɛrɛw bɛ ka sira u ka jamana ɲɛmaa ɲɛ ka sababu kɛ fɛn minnu bɔra a da yɛlɛma kutu waatiw la ni o ye campagne ye nka Donald Trump a n'a a ka mɔgɔw kɔni tɛ ka kalakariw ɲini ka bɛn ni ko in kɔni ye u bɛ ka a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la yanni janvier kalo tile 20 cɛ bari sabu ka da ka baaraw bɛ daminɛ u fɛ ka bɛn n'o de ye u b'a fɛ k'u ka jɛkulu sigi ni o ye u ka administration ye jamana ɲɛmaaya so min bɛ se k'a to a bɛ baara kɛ Ameriki jamana kɔnɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni man ye ka wale ɲumandɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu ɲamadalen kun don ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajiri de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.